Bagueri n'o ye san 56 ye u sugandili tɛ kabako ye baw a kɛra jamana minisiri ɲɛmɔgɔ dankan ye kabini septembre kalo san 2021 a ka baara ɲɛsilen bɛ kumaɲɔgɔnya ma Iran nucléaire ko la. A sigira donna tɛmɛ la jamana kɔkanko minisiri Hussein Amir Abdollahian ka saya kɔfɛ pankuru kasara dɔ la min fana kɛra jamanakunti Ibrahim Raisi ka saya sababu ye. A sigili sen fɛ Bagueri ye ɲɔgɔn ye kɛ ni a jɛɲɔgɔn jamana caman ye i n'a fɔ Arabi Saoudite, Jordanie ani Turki ka kɛɲɛ ni minisiriso ka fɔta ye. O baro sen fɛ a ye silamaya jamana ka dɛmɛ barikaman jira kokura Palestine jamanadenw ma k'a ɲini silamɛ jamanaw fɛ u ka jɛkafɔ kɛ walasa ka Gaza kɛlɛ ban joona min ye Israel ni Hamas kɛlɛ ye kabini octobre kalo la. Bagueri bangera san 1967 kan dugu la Tehran keɲɛka tilebi fɛ. A lamɔna denbaya dɔ kɔnɔ min sen bɛ silamɛya politiki la kosɛbɛ. Iran jamanadenw 10 ni tan ye ɲɔgɔn lajɛ tarata don walasa ka jamanakuntigi Ibrahim Raisi a n'a ka kulumɔgɔw 7 wolo kasi minnu fagara pankuru bingani sen fɛ kulu dɔ bɛdɛ kan bugun ye min mɔntɔn. U taamana bolimafɛn ba dɔ kɔfɛ min tun bɛ taa ni Raisi su ani mɔgɔ minnu sara minnu cɛla jamana kɔkanko minisiri Hussein Amir Abdollahian. Iran sɔrɔdasi kɛlɛmasa Mohamed Bagueri ye yamaruya di ko sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ kasara nin sababu kan ka sɔrɔ Iran jamanadenw ye ɲɔgɔn dalajɛ dugubaw kɔnɔ jamana fan bɛɛ la walasa ka Raisi n'a jɛɲɔgɔn wolo kasi.